Ah, comme tu veux, don jumena bi. Biye tarata. Avril kalo kile. Ay ma fili ka fo tenede. Avril kalo kile ta ni kononto. Samba flali muwa ani fla. Ay wa tabarakalla. Ala ganga kile uchay. Amin. Ka amana ko no Amin. ka gassa ko fon. Amin. Ambi ka fo le je soro e faso era ka fasiri. Ale mufo. E sora ale kuma le me feminga o de ye ko mali koni ale keleke panguru flawra koni soro. Panguru ko fole kono ko bora irisula ka olu de fe no wasa bamanci wale ko le ba koni chamam se ka fara akan chugo mina nga findi la ka se ka dangari ka bamanci wale ke ba olu la chuko mina albi ani esor betu no kon fe sisa amta muraka olu fe no kuna fola ira ka foko dankera bamanci wale ke ba mokota ani fla boyongola anga findi la ka olu fe esor ale ka la selido alibi ana beto ñokon fe ci sa amta primature kon nanani o premier ministre ale ka baraka yoroy ayira ka fo Mario Gomez Fernandez ko ale konin kera sidaw ka la sigide krenkrenin kon ye malila ambe wakati mina iko sisa e sora le côté ni e sor bla le républicain ale mouvement républicain ale kumanembe bamanci wale kelali ukumun konnana ko anga fintigi la kaw koni la selike kayira ka foku dangarke bamanci wale ke ba matan fla boyongola yira ka fo o mako folon koni tela ko frango tunisien do koni be ala républicain ale ka la selido ale bi ani républicain beto ñogon fe cardinal Jean Zerbo ni ale bamako archevêque ale la selikon ko anga nga continuer ni ka kuma ñogon koni tame ani sedaw koni ñogon wasa gela min koni beni o sanction we olube se ka wili choko mina républicain ale ka la selido na yo bla informateur ango kono la je info matin ale kuma lembe femin kan ko edem koni konnana san bafla ale ni mugan konnana ayira ka fo ko sefawari milliard keme flana kun afa koni ko olu koni turuna tachugo mayi mina info matin ale ka la seli odo meme talike bamanci wale koni kelali hukumu konnana ko anga fintigi la kaw koni panguru fula soro kura fo kata sera daru fenema bimse ga bamanci ke wale mogo nunu koni ninga utafa koni olu do info matin ale ka la selido ali bi ani info matin beto nokon fe meme talike golo sidibe ni ale koni bamanci wale ke bayini ale koni ko ya ese ka buri yira ka fo kale ka buri koni dana kile ma ka sabuga ko anga fintigi la kaw koni tegeke ala info matin ale ka la selido aywa info matin bla l'indicateur de nouveau avec kuma yejume indicateur du renouveau alega kuma emiye o de ye ko siga fo min konin kube station mununi olu konin kube olu barakela kube barabla konna ko siga fo konin ko bemake kanyelenga o do kuma konna na station ko falon konin pompe suku kon kembe ka barabla kura konin boluda indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abeto nokon fa yira ka fo ko gouvernement nyamani oye docteur Shogel ko kala maygay ale koni ma kono no jeudi nato CNT moko olu nyakoro wasa kani aye nyafoli munun ke barata wakati uta jatemine ke yala o baro olube niveau jumena ambe wakati mina iko 600 indicateur du renouveau aleka la selido alibi ani abeto nokon fa mami koni ni ale kon ko ese ka bulka bo kaso kon na ngolo sidibe do ko anga finti la ko ni tekeke ni ma ko folon kon na kure maleka olu fe indicateur de renouveau ale ka la selido awa le reporter ale jumen de fo de bison wadaina indépendant do l'indépendant aywa kodi indépendant ale kuma le feminga o di amta énergie du Mali konnana edem SA ale nyama bani o ye Umara Jara Baro ale kon ni kuna fol dilaw e borla sigi kon ke juma temene borla sigi kon ni sen fe ko ay la seli kon ke kayira ka fugo ka sani dogo ko fla kon che ko fero bela jelun kon be sina wasa client kon be courant soro inafo ube ala nyini choko mina indépendant ale ka la seli no kera bijan akoni afo akana ke kuma fuye na kera bijan ayu alibi ani indépendant beta no fe ayira ka fo nga findiki la ka o kren la nga douanyo uluka wulika joko sera ka ke sababu ninka cannabis ale biriki keme sabali biolonvla ani wolonvla ninga tekeke ola ale ni sanu koni plagati biduru ani kononton o minela fokata se exclusive
ba nani ale ni kɛmɛ segini bi wɔɔrɔ ani segin u kɔni sera ka tɛgɛ kɛ ni bɛɛ fɛn kofɔlen ninnu na tile naani o kɔnɔna na indépendant ale ka laseli don hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ ko Moti mara kɔnɔna na bamanca wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma min kɛra sababu ye ni ka an ka finitigilaka saba kɔni bɔnɛ ani na maa fila olu joginna hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ échangeur kɔni ale baaraw kolomo karila nin ye a kalo 5 ye ko nka o bɛɛ n'a ta maa minnu kɔni tun bɛ a baaraw la ni o ye ouvrier ye ko olu kɔni ka saraw bɛɛ lajɛlen ma d'u ma wagati min na i ko sisan ko de kun kɔnɔna na k'u kɔni bɛ cakɛda min ni baaraw kun b'o bolo ni o ye Razel ye ale ni a partenaire k'u kɔni bɛ welewelemada kɔni kɛ ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ se k'u ka saraw olu sɔrɔ cogo min na indépendant hali bi ani ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ kulu bɛ n'a fɔ ma ko semasi ni olu kɔni kulu ye min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin Imam Mamudu ko ale hakilinaw ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma bayɛlɛmalen dɔw kɔni taara ka ɲɛsin olu ka pare ma ni o ye Imam Mamudu ko ko de hukumu kɔnɔna na ko don nataw la kɔni bɛ na se kiiri tigilamɔgɔw ma ni ka plainte ka olu kɔni don indépendant ale ka laseli le reporter a ko di reporter ale kuma ne bɛ fɛn min kan ko yɛlɛma kura min ni o kɔni donna an ka finitigilakaw ka ko la Kitalikaw olu fɛ yen nɔ an bɛ wagati min na ye ko sisan ko gɛlɛya kɔni bɛ u kan reporter ale ka laseli o y'o ye hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ reporter y'a jira k'a fɔ ko haki o kɔnɔna na min ye olu kɔni ka collège ka baaraw sigili sen kan ko a baara kɛcogo kɔni ma ɲɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu kɔni fɛ ko an bɛ wagati min na ye ko sisan ko kunnafonidilaw kɔni wililen bɛ ka u jɔ walasa baaraw olu bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔna na cogo min na reporter ale ka laseli don an b'a kuncɛ ni Mali Tribune Tribune sigilen dɔ ka ɲa Mali Tribune ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ko bana dɔw kɔni bɛ yen ni mɔgɔw kɔni tɛ faamuyali kɛ minnu na f'u yɛrɛ b'a fɔ n bɛ tali kɛ ko jinɛbanaw walima mɔgɔw kɔni ye u bonɛ ko kɔni ko a bɛ maliyɛn caman kɔni kunna ko o bana kofɔli ninnu ko cɛw don ko de kɔni ka mɛn ka na ni hakili ɲagami kɔni ye ka ɲɛsin mɔgɔ caman kɔni ma k'a sɔrɔ u bɛ ka min miiri ko bɛ u la bana kofɔli o tɛ Mali Tribune ale ka laseli do hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔnlajɛ dɔ ka ɲi ka kɛ ko yala ko ɲɔgɔnlajɛ ko bɛna se ka kɛ chance kɔni ye Mali bolo wa ni ka sanction minnu bɛ yen ni ka u wuli wa ala ka kɛ laban ye ɲininkali tɛŋulen kɔni bɛ Mali Tribune mɔgɔw olu fɛ n ko ala ka kɛ laban ye ami o tɛ wa sinon an seginna ta ka segin la k'a tɛmɛ ne sisidi bɔ o tɛ wa i b'a fɔ tulo gɛrɛw ka baro cogodi an sera oge cɛ bɛ taa bɛ na an ti bɛn o tɛ tulo gɛrɛ ka baro ya o kɔni o ye c'est comme aw tulo tɛ ɲɔgɔn na aw kɔni bɛ ka kuma aw tulo tɛ ɲɔgɔn na i ye kuma faamu voilà parce que cɛni président ni a ka taa ka segin ni ne yɛrɛ t'a jate don a dan siège la nana a voilà est ce que a tɛ taa n bɔ aw bɛ se ka yɔrɔ dɔ ɲini a ye CIC bɛ kɔfɛla yen nɔ en tout cas a ka taa ka segin Bakari a tɛ taa n bɔ Goudron jɔn ka taa ka segin Bamali a tɛ taa n bɔ donc Bakari ko a ye dɔ kɛ voilà ayiwa sisan peut-être sisan n'u nana k'u tulo dayɛlɛ ko kuma u ka bɛn bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ o tɛ wa Etienne Ɲare ni hakili b'a la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la mɔgɔw tɔgɔ b'a la ni hakili b'a la yɔrɔ fila fɔ ne ma mɔgɔw b'a tɔgɔ b'a la Mali mɔgɔw baw bi Mali mɔgɔw k'o de fɔlɔ Mali mɔgɔw rond-point Mamadou Konaté bɛ très bien o ye kelen ye ale ni ko boulevard Cheikh Zayed n ko Mali o tɛ maliyɛn ye o ye c'est vrai n ko maliyɛn a kɛra so ye o i jɔ a ye n tɛ filanan dɔn ayi i b'i duuru yɛrɛ dɔn ministre bɛ sigi yɔrɔ min na o kɔrɔ di a tɔgɔ c'est administratif k'a ɲɛsin a ma so dɔ tɔ ye o tɔgɔ di so dɔ ɲɛsin a ma fo mɔgɔw jɔlen don a sanfɛ Mémorial Modibo Keïta awɔ yakili mo ye ko to dɔn kalansow b'a fɔ mun lycée Bamako lycée tɔgɔ fila fɔ ne Askia Modibo bɛ yen Askia Modibo o ye dɔnkilida ye o tɛ dɛ lycée Askia non an k'o to yen non an ka to yen an ka taa kura ninnu lycée kura ninnu jɔra lycée kura Banankabugu ta ye jumɛn
Ibrahima Ali. Jelbougou ta est juin. Jelbougou. Non, to lycée toro. Et toi, ni te mena radio Kerala, ni mena ta na faji. Radio Kainto do. Aito do. Fil dabo se ko medo ko lycée fil dabo. Fil dabo oui. Emelege lycée Kanga Musa me. Kango Musa o. Emelege lycée Masamba Kanja bateme. Du ma boy, chama do. Ni chama no. Après hangi de musique me. Ebite mo limbe dawo. Mamadou Boy, la fi bu medo ko me. Du ma boy mo chama do. Bon, et là, au lieu d'aller au Mina, je n'ai pas de follow. Alpha de Ouké. Mais à Djouboura Mounebodo, 18 avril 91. Anti-transition, bien. Anti-transition au Sanvana. Jamais la transition qu'on a 18 avril 91. Anti coup d'état follow transition. Coup d'état flana, staff là. Coup d'état flana. Parce que coup d'état follow Moussa de Ake. Flana qui era Moussa là. Vous voyez, a été fait. Bon, Savana qui era a été là. Vous voyez, après nana kare begala whatever duruna de kare begala c'est duruna ma ke banda on abe fonga kale ne be kale ça c'est rectification on a redressé quoi voilà rectification de maintenant kato transition gono kasro entre la conférence nationale ko akashara la munna ko anga mabaw mun ko deta kerula ku togonu ka bare bla ko fe ka si comme si vous ma fenke jamane ko ku la donya ko réhabilité yoro to ko dawla ka ay ku réhabilité folo ka fo ma bado u ye jora soroba malila u ye mali mara u nobe malila donc ku réhabilité folo aflana ka alaje mo se ka nyinu ko chugumina donc loi le fera ko le 18 avril 91 le comité de transition pour le salut du peuple géré par le lieutenant-colonel Amadou Toumani Touré ATT avec Zoumana Sako ont décidé de réhabiliter les figures historiques modernes de notre pays, telles que Modibo Keïta, Frida Bosseko, Hamadou Ndouko, Mamadou Mbodj, Kassim Touré di Maraba Kassim, Abdel Kamara di Cabral et Boubacar Chokari et les autres. Il y a que Charaï, Koka au Bolivia, comme Moussa, ko nous n'y comment il faut parce que côté là. Donc, ko ou la Kodon, ou Kabara et Mouye, ou Yemunde ke façon. Ka yoro do dala pour que mo ko ni nuko pour que ba donc ulu fane washike jamane ulu shariata maintenant yanu luka do bala transition bana alpha kara nyamay le 8 juin 92 atete eshabta ko bon coup d'état dikele de sizangoni fanga de yelema bon comme jamana den darila ou yakala taye sharple de alpha fana nale afana ya ake bala ou yemuvo ala fana ya ake bala. Maintenant, le problème est Alpha Fana qui est à Tomokede. Parce que ni aïe, Molboketa est président Folé. Molboketa Yorobi Yoro Chamala, Meni Filiba Daboya, Abiorokele, Hamadou Ndiko, Aéromachan. Il y a Cabral et Fly, parce que vous le voyez. Amadou Ndiko, t'es mon petit lycée. Ah, il faut Abiorokele, Filda Bobi Yorokele, mais Molbobi Yoro Cham. Chokari et moi Fenge, Cabral et Yoro Fladama. Donc, allez, Alpha de Adobala. Donc, à quoi ils ont fait d'abord le mémorial Modibo Keïta. Il y a comme Modibo de stade omnisport Dio. A Diolé Wadimi, à Segana Koureta, il y a Tokoda la Touni. Quel stade omnisport Modibo Keïta. Il y a l'avenir Modibo Keïta. L'avenir Modibo Keïta, bien, oui, au Fonada. Kata primature la Canabla Fo Fena, Banque Bedemdal. Otewa, on m'a dit, ils ont Assemblée nationale Yenoukachi, ou Kassal Dobe, ko Sal Modibo Keïta. Ok. On m'a dit, il va faire ko bon alpha do ke fone fana do ke a sekete ali aéroport ko dala aéroport ko dala ay fam la de il va ka fam la de mo do afana bo don bato fini oui kulikoro ay bato mo do ke de da ka aéroport da après ye monument mo do ke de da mais o monument ni mo ya ci don do marché ko ya ci ni agli bala église sénégalina ya abisida mais mo yo ci waye mo do ke ta mais fil d'abota waye lycée lycée Filidabo. Hamadoun, oui, lycée. Cabral, oui, Flasoro. Le monument Cabral Bamako, le lycée Cabral Bakrika Dougoula, c'est bon. Bon, Alpha Kondraga Touke, mais Mouna Mouto Yanga, Neto de Fonitara Niga. Alpha. Mais Aeto Tokore Faraka. Mais Alpha est Tokore Faraka. Mo yoro do tumbe mun sekuni donge mo mo fo. Alpha yoro Faraka. Ali korole fana amake korole drone hali korole la wale par exemple
Demisio Bikala Yoromina, Kala supérieur de l'école des arts supérieurs, tu connais? Le conservateur multimédia Bala Kouyaté, oui. Alpha Yoda. Après, il y a le centre de formation professionnelle Soumagrou Kanté. Obemi? CFPG. Avant, vous avez c'est le centre de professionnel Soumagrou Kanté. Maintenant, on a Sougou à Dado sur le travail. Donc, lycée de Bayabla Ibrahim Lila. Ne mun fo mun be banango enfin banango bugula ay Mamadou Mbojide Massamba Kandiabate ay Mamadou Sarke donc Alpha est chamadeke maintenant autre politicien pourquoi qu'on a fo ay politicien drone là wat bina ay palais de congrès jo so marab c'est que so ay artiste kelen to dala ni tara palais de congrès là et tara palais de congrès là to mumbe sabo fone mo si palais de congrès. C'est vrai. Il y a un essai sur le salon de Tokoro. Il y a un tout là. C'est vrai. Et tu veux, Balamusa Ketabe, Wakami Sokobe, Fodi Kouyaté. Et mon bé. Ah, ne bon donner ne donner pas ça mais moi qui veut mino fla. Ah bon ni tarashi ni tarashi shini gene e kalaje et puis ni bino dala da 7 mumbuka to 7 no dala ko kala maintenant ay palais de la culture ayo yelema ayake Amadou Ampate Ba do ñene jeme ko yormina ayo de banzuma na togol ni ak bon mbodu foye folo atoyere ba ñini gabina fone wotewa parce que mbado bina soro parce que ni le somi gaba erna to la ñini parce que no mo de bitemuga non mettez-moi là mais nga jatemne te voilà effectivement merci beaucoup merci bien ignare